Maliens, assalamu alaikum. Mali cɛ a n'a muso denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔba malien bɛ diɲɛ fan o fan k'aw bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na nin ye Marcel Madu mankan ye ka bɔ Bamakɔ kɔnɔ yan ka bɛɛ lajɛlen fo ka da i ka waati cogoya kan cɛ ani muso denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba Mali ala ka kan sago ye ala ka tiɲɛ ala ka dɛmɛ ka arasibati fo CDR bɛɛ tɔgɔ la Momo de Canada i ka mɔgɔw taara t-shirt di yan dɔgɔtɔrɔso la a filɛ kana ko LCHM ko a gɔrijigɛnɛya kɛlɛ ka bɔ Mali kɔnɔ n'Ala sɔnna a bɛ kɛlɛ Jo Bala Dakar k'i fana fo dan tɛ foli min na min ye ɲuman fɔ k'aw fo min ye juguman fɔ ka bɛɛ fo i n'a fɔ n y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na kuma ma nɔgɔn ma nin waati in na dɔɔni ka da kan hali bi marifakisɛ a ye fɛn bɛ disi la hali bi kuma bɛ digi na n tɛna se n bɛ pɛrɛn cogo min na kɔrɔlen n tɛna se ka n pɛrɛn ten Maliens k'a fɔ aw ɲɛna Debout pour le Mali BPM Faransi dugukolo sanfɛ Mandela Sise n'a ka mɔgɔw ani Lamine k'aw bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na a ye délégation bɔ Faransi k'a ka taa n fo dɔgɔtɔrɔso la n'o ye aw ye k'aw bɛɛ lajɛlen fo n bɔra min ta kalama n ma bɔ min ta kalama b'aw bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na bɛɛ ye seko kɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bɛɛ ye seko kɛ hadamaden i tɛ mɔgɔninfin dɔn ko fo ko k'i sɔrɔ wa ni ko min sɔrɔ fana ala bɛ ko dɔw kɛ mɔgɔninfin na pour que i ka bɔ ko caman kalama sisan a ka ca ala fɛ Marcel Madu yɛrɛ bɛna a ta fan n'a nafan dɔn mais bɛɛ ka da la k'a fɔ ko rancune foyi tɛ Marcel Madu kɔnɔ mɔgɔ kama Marcel Madu ni mɔgɔ tɛ kɛlɛ la foyi tranquille a bɛna fɔ c'est à dire que foyi ma deli ka kɛ mais mɔgɔ min ye marifa kɔni ci Marcel Madu la mɔgɔ min y'a bila fana ka marifa ci u fila bɛ k'a dɔn k'a fɔ ko marifa tɛ Marcel Madu faga mɔgɔ tɛ Marcel Madu faga ala de b'a faga donc o jɛya malien bɛɛ ye ko Marcel Madu bɛ Bamakɔ yan alhamdulilayi bi n bɛ ala tanu ka barika da o don an ye video kunkurunin dɔ kɛ ko mɔgɔ dɔw ko Marcel Madu tɛ se ka Karim Keita tɔgɔ fɔ tuguni ko Karim Keita ye Marcel Madu san ko ka mobili d'a ma ka wari d'a ma ko Marcel Madu tɛ se ka IBK yɛrɛ tɔgɔ fana fɔ tuguni ko parce que ko Marcel Madu sanna ayiwa Maliens cɛ min bɛ san ani cɛ min tɛ san ne hakili la ne y'o fɔ aw ɲɛna jɔn de bɛ san ne tɛ san toujours n bɛ makɔnɔli la Mali kɔnɔ yan ni Mali kɔ kan dɔ kɛ bɔ k'a fɔ ko ne ye nin di Marcel Madu ma pour que a kana fantanw k'a kɛ ɲini tuguni hali sini tiɲɛjana ne b'a fɔ panparanpan wa papaga tɛ bɔ a la wa hali sini ni Karim Keita ye ko min kɛ jamana in kɔnɔ ne b'a fɔ ni BK y'a kɛ jo bɛrɛ ne b'a fɔ mɔgɔ o mɔgɔ jamana in kɔnɔ cɛ o cɛ jamana in kɔnɔ n'i ye ko kɛ jamana in kɔnɔ k'a tɛ bɛn ko fantanw ka hakɛ de don ne b'a fɔ panparanpan wa papaga tɛ bɔ a la hali sini dɔ ka bɔ k'a fɔ k'a ye Marcel Madu san pour que k'a kana fantanw k'a kɛ ɲini o tigi ka bɔ dɔrɔn ne bɛ k'o de makɔnɔ ni jɛwuli cɛ o tigi tɛ se ka bɔ parce que dalu tɛ mɔgɔ si bolo o dalu tɛ mɔgɔ si bolo jamana in kɔnɔ k'i b'a fɔ k'i ye ne san ko ne kana fantanw ka kɛlɛ kɛ ou bien k'i ye ne san ko ne kana tiɲɛjalan fɔ hali sini ne b'a fɔ panparanpan Maliens a y'aw hakili lasegin kɔfɛ dɔɔni Mali na yan bɛɛ n'i ŋaniya don Maliko la bɛɛ n'i ka boliboli don Maliko la bɛɛ n'i tafan don Maliko la fana Maliens ni politicien ninnu bɛ Mali kɔnɔ bi ko opposition ne hakili la ni mɔgɔ kelen ninnu de tun bɛ yan depuis Mali kɛra Mali ye don min na depuis Musa Tarawele tile fo ka n'a bila an bɛ don min na ko bi ni mɔgɔ kelen ninnu de bɛ fanga in na yan jamana in kɔnɔ yan mun de bɛ jamana in kɔnɔ yan poste jumɛn de bɛ jamana in kɔnɔ Sumala Sise ma min kɛ o tuma Mali cira k'e to min n bɛ ɲininka Mali cira ka sɔrɔ e bɛ min bɛɛ ko bi ko Mali cilen don tiɲɛ don ça va pas mais a ma daminɛ bi o hali bi aw bɛ kɛlɛ la o fanga kelen nɔfɛ tuguni hali bi aw ko fo ka tasuma wuli jamana kɔnɔ o fanga kelen nɔfɛ tuguni aw bɛna se ka mun de kɛ jamana in kɔnɔ mun n'aw sɔrɔ aw tun bɛ se ka fɛn kɛ depuis Musa Tarawele tile komi n y'a fɔ cogo min na aw bɛ fanga in na fo sisan aw sera ka mun kɛ papaga Cɛbilen Darame poste jumɛn de bɛ e ma ni occupé jamana in kɔnɔ yan depuis aw ma wolo jamana in kɔnɔ aw bi yan a bɛɛ ma kɛ aw ɲɛna yan aw sera ka mun ɲɛnabɔ a la ko marifa cira Marcel Madu la k'aw tora dɔgɔtɔrɔso la ka taa ne fo o ye hadamadenya na cogoya kɛ an farala ɲɔgɔn kan mun na o tun ye référendum ko de ko référendum ko ka c'est à dire que ko k'a bɔ yen k'an tɛ a banna ne bɛ tilen k'o fɔ aw ɲɛna n y'a fɔ aw ɲɛna conférence kɛyɔrɔ la k'a fɔ a ye meeting kɛyɔrɔ la depuis ala y'aw dan Maliens dɔ delila k'a mɛn kulo la fɔlɔ ko ne Marcel Madu delila ka taa plateforme mɔgɔw ka réunion kɛyɔrɔ la k'o delila ka ne kunkolo ye yen fɔlɔ depuis ala ye ne da ne ma deli ka taa yen parce que ne ko ne tɛ politique la an tɛ a banna o sira tasuma wuli ma jamana kɔrɔ wa ko ouais ko politicien taara ne fo dɔgɔtɔrɔso la
kono ko manga kana wuli jamana kono ntokola ko ne ma politicien fo ko ne ma karsa fo mo willa ki cesir ne kan ko la ne ko mba be fo atega sumu ya ko mi na ka dela ka wuli jamana kono ko ne marsal mat kun sente mina o dela ka kya to ni billa ka telefon ko to la ne bolo yo ki yere de parce que ala kan kisi na nyoy yere soro ne be taw mo e fami ki yere est ce que usra fo lila a ne bolo ngo ante abana mo ngo ambe be kele kele de la o ni ko ne soro na o tra fo o sra de ka fo o masale ka fo mais kada aw kulo kan ka fo maliyo ko mali kono ya mali politicien ni te jamana nyeli fe bo fo ngale jamana ni chira kan nu beto ya e chebe dara me e kumbemi sumana sise e kumbemi ah ko marfa chira ni la ka bo kota ko ke kele ko yi ko kata atadiri ke kata mo la motiver ka manganguli journaliste de tourna mali kono ya maliyo bawo nyiniga journaliste rotuna mali kono yano ka manager kun kan ke atuna un certain Touré a to de bora maro ko Ibrahim Modjoni o tununa mali kono yano ni ya san joli dama do kumala sumara sise miyo mo motiver foro ay sumara sise dama o kumala wa journaliste be mena ku bugo bango ya fo ku gala ka foro kari sumara sise ndela ka kuma ko ni do be ya kana fo ka bolu ta ka ulu politicien jamana kono ne be kilengo de fo ngena jamana jote ka fo ki ye révolutionnaire o korote ka fo ko dongo do ki ka boko ka fama ni o korote dongo do ka boko ka mbo do ya non a fara ko ka fantam ka kele yini ka di fantam ma tien fene ka ni ya ke fantam ka wori ka ta ka do sunguru bala ka ta ka do blola ka ta ka ke muso ni denga biet ke ka ta vacances la marsal maru bo kele la mauvaise gouvernance ante mo de ne te mo ni ti do ya nte mo ko famara tien de be fo bara be ke jamana ko tien de ka mo shite ni galunka di bala kan da mo me de kan ko mbo tribunal la fo ko ne galunda la donc mali politicien aw ngania donindo mali on foko odi da aw kuluka aka don ka foko mali politicien ngania donindo ambe mina folo anga jija nga bola mali be degum ngono folo am ko tekelela foy ma ngena ba mali kono ya foy ma ngena bo normi ne lendo ni politicien lu kelele kada asa kidal yala ga libew ni kelele kada we munata moti marala amadu kufa be bama ko da bla foko bla mo kare ngona bama ko ya ka tasuma wuli jamana kono ko parce que ko marfa tira nyala ka be tasuma wuli ko ne ma boko ko awfu Malio, même il faut avoir ni politiciens nous. Wallahi joro nyini do. Fanga mandiye bala. Mbe fanga no fe. Fanga nyini na do son diena tika ko bemba. Na jara be mo fanga fanga no fe. Abi, ça dit que dien ko fo ete gogolo sa fe fanga nyina te miga fanga no fe. Mais na be fanga nyini mo to koye, na ba nyini mo ko circonstancier. Abo tiki de nyini ateke ne marsal maruta ne na kunte politicien ko ya, ne na kunye de ko ka tien fo jamana kono ka fantanga ke yinga di fantanga. Mo mun fana ko ko tsa karam kita trofo ali sini karam kita ibe ga bogotini sin jole ne ba trofo jamana ngono fona ma tienike na ya tienike ali sini ne ba fo pam param pam ga pa pa te bola marfa tere na jara ko sar ko mbati ali ni yene jense ka bomti marsal be wuri ka jo donc mali politicien ni jamana chile ndige ba aula ka tasuma wuli mali kono mali mo to la folo mali mo foto la sisa mali mo be bina sisa ko basigide korom fela o ka libérer c'est-à-dire que insécurité ka bo jamana kono baraka di demsenuma fantam ga kira di fantama mali fene ka wuli ka fara jamana mun développer no mali ka wuli ka fara o jamana ko ambo kele de la arasbat yakili la ni de la ka fo yera dona ka nto nyonya la afla depuis mango ikena ton aussi la plateforme mo ante abana politicien nous ou ka fo ku bi wi afficher ni parce que mo mun do ibe politique mo ba nous ne fier la na tela be la fili mouchoir oh yera na ici ça ko arasbat fene bora plateforme ante abana la kuma fene kala ka dugumine c'est-à-dire que malien de ta fando malien ta rabeta siram fe akena siram fe arasbat ko ka abduna of ni na abduna kangele mi gara ani arasbat fene fara non ko kangele ni ko alternance 2018 ko yelema 2018 oh ante abana plateforme ko te ulu arranger arasbat fene ko ka bora abora ke bora ko fene to tie ko way arabara de arasbat ma ka bo plateforme na akira tani abora tani malien ko ma c'est-à-dire que abe fanga ire de faka wi atola wa flenir kama mana tinongona wardi dirima imana kuma fo wardi dirima imana ko ke wardi dirima ha ado werete mali rek c'est-à-dire que mali rek position na jamana ngoro bi tado mais imana kuma fo imana yere ke chugo ko wardi dirima kisana maliaw antambulu nyoko mate sanga baraketi antambulu nyoko masanga nyoko ko fo kuma indabla anga nyoko la gosi dabla anga baraketi nga fo jamana kono baraka ke nene gari juguye anga faraka banu kona wole gari juguye dongo do do boka doni ni Facebook safe dongo do boka do mutu tie Facebook safe dongo do boka do la gosi Facebook safe ango ko mali ga jo mali be jo ko mira yara ga la gosi anta yisi sebema jamana to trade jamana be développer ka mali to jamana betara betara ka mali to ali bi mali le be ni kisina sala ali bi mali le be ni kisina sala
Maliou ne Marcel Madou tessa wallahi mbokon bo fa awena ne Marcel Madou masane mo te mali kono mi ni sa o mo te ya ali sini ne kuma cogo ne be kuma cogo la jon de la kay folo ko ne kuma cogo yele mana mani kono ya ma dilika ke angana ke doron ko nyame angana ke doron ka fora Maliou ngana nyona gosi mai ne be tlengo de fa ngana nyona gosi mai mali tsira joni kanka mali be retard bila na ma barake ka mburo di nyoma mali te jo dongo riba me ko duguro président groupe do président boraka atodi groupe la dongo riba me ko groupe do président boraka groupe la nyame bi fana ko amerique cdr président de amerique ko bora cdr la Maliou oh na wala dama kele lawo mali be jo mena ane ko mali jeunesse ma delika motiver folo na fo en flac ka mina beba kala ma jiengo ko mali jeunesse ma delika fara non folo mali jeunesse ma delika nyama delika yele foro ti nyesi fanga ma ka fo ko milka ke kante o ma delika ke folo na génération ite o de labanga ke nyongo la gosi o de labanga ke nyongo neni o de labanga ke nyongo mangutu tien Facebook sans fait réseaux sociaux sans fait yeko kele o te ban dongo do be boka kuma do fodoma dongo do be kuma do laben ko fodoma mali be joni kanga to di balmo mali on tanye le sanga do dakele fe ka bo dakele fe anga ton flako ni ton sabako nu bala nga be ko na so be mali ko di la de na ya so kame mali ko di la ko mali be ko mali pour ko ambe to dakele fe ka bo dakele fe kan joga tse jana fo jamana nyamo nyana bo abata ngo dabadama jamana metani sira de fe abetani sira de fe anteni fe abana non ole ki anga mali problème keleke fantam ka ke ko yini ka di fantam ma ali sini metlenga fa wena ali sini mo be ka sa do troso la wakelinga ma wafla kama ama feles so sila so so ni mo be ka on be fraya fere solo ni sila ko be yira mo fa to dala fere solo ni na ali sini fa lo toro ka mo ta bursu ko ka tangi do troso la ante ka fere solo ni sila mais dongo do ande be bo ka dama ka nyogo ndeni ka nyogo mo tu tien Facebook sa fait ka je ça dire que du bla galon ko ta da nyogo na Facebook sa fait kambe mali fait wa be ko vivre le mali va so drapeau wa be ko abe ko be mali ko dila ko mali ko le mali d'abord mali be joli kanika mali on tanya ila nga tien fo on tanya ila nga barake on tanya ila kan tengeli nyoma ka do dakile fe ka bo dakile fe mali on ni Marcel Madou bien ne masa de singa fo la wi ma fo wi toujours ne masa ne bien alhamdulillah bien basi fo itena mi nyuma fo bi fo ki wala nyuma do mi juma fana fo ki wala nyuma do arankinte Marcel Madou ni mo siche wa Marcel Madou te mo sil bisigia ka fo ko de marfa chiala marfa chiala ni la wati mina nya fa wi to ne matiye masuya ka tiye ne matiye me ala ya tiye agundo wala de ba gundo don ala ka gundo bangi be ngena bekaye dite mo si jelaki ko ne gouvernement fo ko ne mam ko to fo Maliou ante ko la je tinyima jolena anga ko la je tinyima jolena ala so yijuge zo zai na yu mami ke bo fana fo ne barana ta to gouvernement ministre na ko Madou ni soro amba partager ani ñogon te vraiment amaja anire al no soro wulu de marfa ci la mais wulu ko ay Madou an nana de ki deme kam protéger katla ka fo docteur ñana ko fora c'est-à-dire que fora ngana fora sa katla ka kolosi katla ka nada ko docteur so kono ne bora ko bunya masigi ke katla ka fo fana ko de be mali de fe ne tiya kele la tiya mangana ko mo kana manga wuli Marcel Madou to la mali o kuma juguma ro o kuma o donc révolutionnaire ko de ki ka fo donc ko mo ko wuli ko watasuma mena jamana kono o de révolutionnaire ya mo mi ko tieme fo pampara pa ko fo te bola o de ko dongo ko ka fo jamana kono de ko parce marfa tira nyala ko watasuma mena jamana kono ko kele wuli jamana kono o ko do wiwa mali o te ji antala ji nyima jolina est ce que ni be mali ko yi est ce que ni tote intérêt personnel ni mali politicien on est au faux ako ntarane la je atrane la je mais ni ramadi gado dakelen kangene fe fo amadi ga kangene fo politicien ka bulu ko tambali ko kan de la kan sika kuma mais abu wardi ali mo ma kan ni Facebook sa fa abu wardi mo ma kan na ko fo ma Facebook sa fa ne ka papa ka tola ne ko ko fantam ka kira di fantam ma tien ka fo baraka ke o mana ke mo sababu la o mana ke mo kungulo sa fa an na so sa dirige o be president kungulo sa fa ne be ta ka di fantam ma fantam ta o le fora ko tien ka fo baraka ke jamana ka jo fantam ka ake wadi fantam ma hal siri Marcel Madou be sa o kuma kan ka voilà ndam ko fo de mali politicien reta fo de reta fo parce que aw ne ka ko de madeli ka ta kan ngene le fo parce que mali manake mali amana ka fo fe bi a bekera aw nyana ya de pa mawulo abe fanga la ya pa abra mun fo ngena kambe to ko to e ko fanga nyini ko ta suma bari jamana ko fanga wuli ni mo be fanga la 2018 ebe yoni de makono am ta voter de ke be ta bolla manana ni mo voter de ke président de kay kala te wuli ande kala te wuli ya manga te wuli mali ko na ya tuni mali mo fo to la ni kala me wuli mali ko na ta wuli kidalde ka nord libéré gada galila kamadu kufa genga bo mo dala flaw dala atodi moti maral nyama solo sila folo abna fo kamna kala wili ba mo kono ya fo nyina bonente
ko papa mandi fana inspecteur papa mandi fana pere no kaka démission turuta ko da ko parce que ko marfa mi cira marsal maduda ko wa keti da ko kuma do fora ka duna ya bora male umba kala mako papa mandi mo sita ko wulu jibe mo kungulo mo de fina mo mo mi na abe akili ba kungulo ba kandala male mo marfa cira marsal maduda le 25 papa mandi ba e maro mali kura wa me ba me page kan dunguro do be dati do fo a shi dati ne ga dati de kele do ba fo le 7 do ba fo le 2 i ka démission kono ne to tala ne jamutala a fora de ko mo mi marfa cine la pas notre président ne do ki ga boka fo oh qui va politiser quoi parce que ko qui me faire commissariat qui a démission qui va tout à coup donner ga marfati ne ko tenyo sera da ibla l'enquête de la mo mi marfati ki ko tigi de mine ni yo tigi mine wati mina ni jela mi ga mo mun ga jela di ma lo jela di ma marsan ma to jela di mo ma de voilà ne to jela di mo shima ministre de la justice ani défense ko ka fo aw yana marsan ma ko mo mi marfati ne la ko enquête ko ni ma ngi sur la alisa ne rabina wuli enquête fait inshallah ne ba nyini dignement jolina et puis bega do fana ka fo ko mali kona ya ko mo shiti kun fe mo shiti la toy papa mambi ni mo be to de la ni mo be jara de la i ka démission kana turu ta kadane kun de marsal madute marfa de tirane la ke ko tigi de yini abana imagine ga foy wera la voilà imagine ga foy wera la et puis mali o te bi fana kalma mo fana fo yana ne ka ngati papa mambi ti ga ke ka se adana ka fo muna mali munu biya wa kalama momo baba di kone no ye mali gordige ni ginu jatigi mali kona ya o dawli teri de papa mambiye be ba kalama donc bien kala yina c'est dans les bien kala ka o bien kala te papa mambi ni baba ni ka teriya ani ibe commissaire mi no fe ki go black la fe folo ani ka démission ko kuma o black la fe folo ne marsal madu ka marfa ci ko kuma ki ka bo i kana o de nyafo mo nyina i ga o enquête de ke mo mi marfa ci marsal madu la ka boy ka tigi fo abana o to ni fo nyina donc concernant ni fɛn ninnu n'o tɔ min b'a ye n'i bɛ jala de kɔ ne ka papa ka to la t'o fɔ ministre ye ne ka sira t'o la ne tɛ mɔgɔ kɛ jalatigi ye voilà donc babani ko ne ka gɔrijɛnu marali bamakɔ kɔnɔ yan hali sini an b'a fɔ hali sini an b'o kuma fɔ panparanpan wa papa tɛ bɔ a la gɔrijɛni a bɛ dabila jamana in kɔnɔ voilà donc maliyɛnw ni tun ye vidéo kunkurunin de ye ka bɔ k'a fɔ aw ɲɛna ni ala sɔnna a ma ni seli tɛmɛna an bɛna journal yɛrɛ dossier kɔgɔlenbaw ta jamana in kɔnɔ yan tiɲɛ jalan panparanpan k'a fɔ maliyɛnw ɲɛna wa papa tɛ bɔ a la an bɛ bɔ k'a fɔ maliyɛnw ɲɛna an ye bi vidéo kunkurunin ye n'a digira mɔgɔ min na ko parce que ko ne magari jogo la k'i sɔn pɛrɛn ne ka papa t'a la voilà tiɲɛ ka fɔ jamana kɔnɔ baara ka kɛ jamana ka jɔ debout pour le Mali DPM Faransi dugukolo sanfɛ voilà